Cher Fla Flebo, Ambi Afo, Kalmadon, Agno de Fort, Caro Carré, Sonfato Maladou, Ami Fasedo, Leni Kenenka, Ni Karamo, Ousmane Sherif, Madame Aydra Kamoto Laje, Wati Mudirama, Osira, Ami Karamo, Ambafo, Kabi Akademala, Banguna. Bi, ma banando ba Ambolo, ma follow, Ojoy, O Drama Traoré, Digo Drama Traoré, c'est MTR. Donc, au membre d'Oro. Dra, vraiment, merci beaucoup. Ayoulé Nananga Keneka. Pour le cas du Malbolo, Kanyasi Shirfla Flebon. Mela Foka Barkada, Oka Sirfufu, Ka Fleba Bella Jelinfo, Ka Sidio Mo Bella Jelinfo. D'accord, merci beaucoup. Ma frère, au frère, m'a doublé, oui, Gibrital. Du coup, Gibrital, Fina Group. Monsieur Tal, vraiment, merci beaucoup. Ayoulé Kaneka, Aïnana, pour le cas du Kanyasi Shirfla Flebon. Oui, le Jaranye Kana, Aka. Émission animée amba ñina ala fe anga boya ni feñi femi miseka aka jabarani mogo satisfait ka ñine ala fe fana miseka fen fo femi na be jamana ka yirwa sirala no ye siraba min be boko ko jila kana sama ya ka se ka fen fo femi an be se ka do to mala pour que tabolo me mambolo bi jamana josrala aka se ka ke joro bayola. D'accord, merci beaucoup. Masawena ote fana madouli donc oui docteur Fousseni Ouattara, gérant cabinet conseil. Docteur, vraiment merci beaucoup. Folka Malbolo Kanyasi Shirfla Flebon. Monsieur Fla Flebaga Befou. Mais anga Shirfu Rafo, Monsieur Ousmane Madana Aydra, Kaka Foli Babia. Et no boray amna kuma mfo la kuma barka mando anda anga sega mo kuna fo. Merci beaucoup. Maintenant au frère Badougulé, oui, salut Giro, vraiment merci beaucoup. Allez consulter Folka Malbolo Kanyasi Shirfla Flebon. Kaufo ayo wala jarani ka aka jabarani la jala mo befo ala kan ni saba be anga c'est que voilà demandement. OK. Merci beaucoup. Aboga Traoré Enfré. Korafote. Folka Malbolo Kanyasi Shirfla Flebon. Bokilambe en fleba bele jene foni watna mama so le sheri fulateli lambu foko wale mando ya fochuka mne lada karo karini wakati sira ame nyo so no sheri fulateli jabaran sola kaseka malidium kuna foni uka jamana kunga ko kibara la sanga ani wati bele jele mali kono ani mali koka o yimunu ma an laje direct la télé la ani kalama radio fenela donc ani page Facebook munu mbika ansoro ni wati la direct la ni YouTube feneka donc anyo de fona ni wala may be shirfla application blaga téléphone nga iba ansoro direct la woni no Google kono iba ansoro ni beke gone mato jamana kono do mesega kono fon soro bonyani karamani ladria o konana bokele ba fo bamana kana ko ni sonja dan suruku blale wa yalay bishuna amina kuma femika oye kerenkerene ala bamako konakri olu nyokoncela tamasira nasira la aywa jiya magobatiku o kan nafa jumene bala kerenkerene akaja kanyesi malideuma mali sorobo sumbago fanfla la andamna do la bishuna kasega wala jamana kono do mesega famal soro la ko tu sugara la chugamna Bakar Korfanyana amadamna ni dray vraiment tieno ibe CMTR ibe o tola SFC kanyefo CMTR yele mbulu. Merci beaucoup. CMTR Chakeda mini Mali gouvernement et Sherata ka abla 5 ans ka fo Mali transporteur ka ke Mali transporteur ka ton sobay mi sigi Mali transporteur be kuna donc oui loi ta itika ni élection te bon élection ko fait bon ko national bi sigi raison fana be sigi no ba fama ko demandement raison sigi be ka fara ko district ka ulu fana be sigi bon lu sigi ko fait donc anga loi ba jira sera mi taraka andla center bangé donc waye barado di ama do ka transport organisé bon ka taga sigi choko ani transporteur yɛrɛ kan ka baara kɛ cogo min na bon ani k'u assise k'u kɔlɔsi ka tila k'u ka nafasɔrɔ siraw fana défend n'u y'u ka mobili baara kɛ cogo ye ani u ka mobili taga segin jamanaw kɔnɔna fɛnw na
an b'u assister o fana na donc o de SENTER ka baara ye ka ɲɛsin transporteurs ma. D'accord. Donc Bokar n y'a k'i la k'a fɔ bɛɛ ye o yɔrɔ faamu mais an bɛ kuma di ma toujours donc tiɲɛ an b'a mɛn ko corridor corridor yɛrɛ mun yɛrɛ de don. Corridor ye mobili minnu n'u bɛ taa ka segin kɛ jamana ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ minɛn ta yan ka taa jamana ni port bɛ yen ka minɛn ta yen fana ka segin ka na yan u b'a fɔ o ma corridor. Ok, donc Bokar n'an tilara an bɛna ɲininkali kɛ a tɔ bɛɛ donc an bɛna Djibril Tall fan fɛ Djibril cɛ no i bɛ tɔgɔ min na FEDA groupe est-ce que i bɛ se k'o ɲɛfɔ FEDA groupe yɛrɛ ye mun ye. Waati dɔ la gɛlɛya caman nana transport kɔnɔ o gɛlɛya kɔnɔ hakili la an bɛ Musa Tarawele ta na kuma min syndicat kun ye kelen de n'a bɛ fɔ Union nationale des coopératives des transporteurs routiers jama bɛɛ kun b'o kɔnɔ ala nana n'a ka latigɛ ye 92 yɛlɛma donna ko la an ye mun jate minɛ n bɛ se ka fili a hakɛ la mais n ka jateminɛ na a don kama syndicat 64 de kun bɛ yen a 64 nana bɛɛ nan'i jɔ kɛnɛ kan ne de ye transporteur représentant ye o gɛlɛya kɔnɔ sa an y'a ye k'a fɔ an kumana ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan a ma se ka ɲɛ o farabaliya min nana kɛ sa an ye a fɔ o kuma na sisan an bɛɛ ka taa élection na n'an taara élection na an bɛ tɔnba kelen sigi tɔnba kelen min bɛ kɛ UNCTRM nɔnabila ye sisan bɛnkan kɔnɔ o réunion don ala y'a kɛ an taara a réunion na min kɛ bolofara saba nana ye o bolofara saba ba nana kɛ mun ye olu nana ka na élection na bɛɛ tun b'a ɲini a ma sɔrɔ min kɛ tɔw fɛ ni Bani Youssoufi y'a sɔrɔ à l'époque Bani Youssouf kun ye le président de la fédération des transporteurs routiers ni filila i bɛ n bɔ filila ale kun y'o maa ye donc olu ni Muktar Teraw ani jamakulu caman maakɔrɔ minnu fana tun bɛ yen olu kun ye FENA groupe ye n'o ye a waati y'a sɔrɔ an kɔrɔkɛ n'o ye Marikɔrɔba Tarawele ala ka hinɛ na ale de kun ye o ɲɛmaa ye donc olu fana ni damadɔ farala ɲɔgɔn kan olu tora u ka jama kɔ an nana ye fana diplômé caman kun bɔra denmisɛnw olu kun nana ka na tɔn dɔw jira bon a kunkoloba fila kun ye maa fila de ye n'o ye Amadu Tarawele n'o y'an yɛrɛ dɔgɔnin ye San ani Bundi bon olu kun ye entreprise ba minnu bɛ yen nɔ n'o à l'époque baarakɛlaba ninnu imprimerie Tomota ani mɔgɔ caman ka société de transport ye olu kun ye tɔn dɔ dilan o da fɛ bon taara élection na ala y'a kɛ Youssou gagnena min kɛ an y'a essayer n k'u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka don CMTR kɔnɔ a gɛlɛya nana ka kɛ fɛn ye fɛn minnu bɛ ɲini ka transport yɛrɛ ko tiɲɛ mais caman bɛ yen a tɔgɔ damadɔ tɔgɔ bɛ n kɔnɔ ni n ko n b'o fɔ n bɛ se k'a fɔ fo bi 30 ɲɔgɔn na mais an taara min kɛ an y'o fɛn kɛ Youssou gagnena an y'a essayer u ka bɛn u bɛɛ ka to Youssou da fɛ u ka jɛ ka nin dilan fɛn min daminɛ don n'an ye min y'a kɔnɔ an bɛ jɛ ka a lajɛ a bɛ ɲɛ cogo min na bon o de ma se ka sira sɔrɔ mais comme transporteurs fana jɔyɔrɔ dɔ tun bɛ yen patronat na n'a tun bɛ fɔ fédération nationale des employeurs du Mali ala y'a kɛ an ye dossier in ta ni n ka faamaw ka yamaruya ye ka taa ala ka hinɛ mɔkɛ Bala Kulubali la ka taa voir aya an kɔni nana an ma se ka fara ɲɔgɔn kan mais an bɛ patronat na ka kɔrɔ UNCTRM de tun b'a la mais comme n'a ma se ka sɔrɔ an fana nana i ka dɛmɛ ɲini i ka se k'a lajɛ a bɛ se ka bɛn cogo min na a ko ne yɛrɛ ma ne mɔkɛ don ne ko a ma n ko n ko de toute façon fɛn fila don soit i bɛ ne dɛmɛ k'a saba don a la n'i ma se k'a saba don a la a ka ca ala fɛ ne fana bɛ gɛn ka bɔ yen k'an sigi place la comme mɔden ye fɛnɛ ye an sigira an kumana a ko bon n bɛ nin saba ta ka don a la
donc saba in don n'a nate o de bɛ yen mais hali an bɛ bibi min na caman créera mais o saba de sisan olu de bɛ patronat na n'a bɛ fɔ a ma CNPM Dra yɛrɛ b'o kɔnɔ u ka fɛn tɔgɔ la u ka fédération tɔgɔ la bon anw yɛrɛ b'a kɔnɔ FENA groupe tɔgɔ la mais seti fana b'a kɔnɔ Amadu b'a kɔnɔ olu tɔgɔ la donc an bɛ patronat de kɔnɔ o la komi maa minnu ye transporteur ye n'u bɛ baara di mɔgɔw ma bon ni u bɛ se ka kunnafoniw ɲini fana ka se gouvernement ma pour que ni plaidoirie ninnu bɛ kɛ k'an ka haminako fɔ gouvernement ye donc an b'o baara kɛ patronat kɔnɔ olu bɛ yɛlɛ. Ok, donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen n bɛ profiter k'i ɲininka o ɲininkali kelen donc n bɛ taa corridor est-ce que a bɛ se ka ɲɛfɔli kan corridor yɛrɛ mun yɛrɛ don komi Dra da dɔrɔn la. n bɛ Dra ka kuma dafa corridor la a fɛn ninnu bamanankan ma nɔgɔ kosɛbɛ hali ne yɛrɛ ye sewuka ye corridor ye o ye siraba min bɛ bɔ kɔgɔjida la ka na duguw kɔnɔ ka na jamanaw kɔnɔ. Bon, maintenant, corridor kɔni bɛ daminɛ kɔgɔjida de la n'a bɔra kɔgɔjida la a bɛ na an fɛ donc o de ye corridor ye Dra y'a f'i ye cogo min na a bɛ fɛn fila de bolo a bɛ transport ni commerce de bolo comme anglais yɛrɛ b'a fɔ ale na se ka dɔ fɔ o la trade and transport dans le cadre du programme min bɛ yen n'an b'a fɔ programme CNISED. Donc à bout de kono de corridor. OK. Merci beaucoup Ital. Amina Dr Fuseni Ouattara fanfɛ. Dr Fuseni Chenu ambaye kafo yaira kafo ko jira cabinet conseil. Alors ite ɲɛfɔli ka ye o kɔrɔ mun ye? Bon, cabinet conseil Dr Ouattara o bɛ yen dɔrɔn de ka mɔgɔw dɛmɛ finance domaine na sanni feere domaine na ka marchandise ni bɛ fɛ ka commande extérieur la ani transaction fɛn fɛn bɛ kɛ musakako la wariko musakako la donc i bɛ se k'i adressé an na an b'i dɛmɛ o la ten donc parce que an ye baara kɛ nin na kɔrɔlen an bɛ thème mun kan bi sani ne kana an kun bɛ baara kɛ Ukraine o de sa port la donc an ka cabinet kun bɛ yen n'a kun ye App Consulting ne kun ye vice président ye donc yɛrɛ kun bɛ mɔgɔw kalan fana o fɛnw na n'an b'a fɔ ma Incoterms parce que diɲɛ kɔnɔ sanni feere a bɛ kɛ terme fɛn fɛn la o b'o o de kɔnɔ o ni o sariya sigi donc n'i bɛ marchandise ta n'a bɛ tɛmɛ kɔgɔji ni fɛn ninnu fɛ donc an bɛ opérateurs dɛmɛ fana ka bateau k'olu ye n'o ye charter time ye donc an n'olu caman ye baara kɛ ko fo ne yɛlɛmana yan yɛlɛmani Mali la n bɔra a kɔnɔ mais u ka société bɛ International Maritime Association même u nana yan ni n bɛ ka n don bi a ka fɛn na parce que ne ye membre d'honneur ye u nana ne décorer ko fo Mali la yan ni yɛlɛla u ka site kan yɛrɛ i b'a ye donc fɛn fɛn ye transport ko ye an bɛ dɔɔnin dɔn a la. D'accord donc o ɲininkali kelen i fana bɛ se ka fara n kan na bɛn ma corridor an m'a mɛn corridor comme ɲɛfɔli i tɛ dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna. u ye mun fɔ dɔrɔn de c'est à dire que corridor ye sira dɔrɔn de ye sira donc mais n'an bɛ commerce la donc comme Mali ni Guinée cɛ par exemple sira mun bɛ yen n'o marchandise bɛ tɛmɛ a fɛ donc a bɛ fɔ o ma corridor sinon même yɛrɛ ka so ne sira bɛ yen ka taa yɔrɔ min na o ye corridor ye voilà corridor ye sira de ye. ok Boubacar kɔrɔfɔ tɛ an bɛ bɔ yen an bɛna Saliu Giro fan fɛ vraiment o ɲininkali kelen parce que c'est là en tant que consultant est-ce que i t'i yɛrɛ ɲɛfɔ an ye dɔɔni jɔn yɛrɛ de ye Saliu Giro ye. Saliu Giro ne ye ministère des transports baarakɛla kɔrɔ ye 2010 bɔra ministère la ni baara kɛ projet o la projet baara ninnu a bɛɛ tun bɛ transport ni commerce de kan projet fila ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ kɛ n yɛrɛ ye n'o ye consultant ɲini ni études n b'o kɛ ni o contrat sɔrɔ la formation ka transporteur former ka commerçant former n y'o baara fana kɛ bon sisan n bɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ la mais hali bi n'i ye consultant kɔni kɛ fo n'i dɛsɛra n'o tɛ i bɛ continuer a fɛ de kudɛ donc ni hali sini n'aw ye contrat di yan n bɛ baara kɛ aw ye mais n sigilen bɛ hali n ka salon kɔnɔ n bɛ baara min kɛ k'a ta 6 heures du matin fo minuit
mɔgɔ minnu bɛ siraba kan bɛ kamiyɔnw kɔnɔ donni b'u bolo n'i ye gɛlɛya sɔrɔ u bɛ n wele n bɛ se k'u dɛmɛ n ye jɛkulu sigi sen kan n ka nimero b'u bolo service fɛn fɛn bɛ siraba kan policier gendarme douanier agriculture a bɛɛ n'u ɲɛmɔgɔ caman dɔn u ka nimero bɛ n bolo ni gɛlɛya bɛ nin yɔrɔ masina la il faut que nɔgɔya ka don a n b'o baara kɛ. Ok. Donc o ɲininkali kelen e fana se k'an bolo fara kan parce que a kuma définition yɛrɛ corridor ko nin voilà. Corridor o ye min fɔ tɛ tɛmɛ n bɛ dɔ wɛrɛ fara kan dɔrɔn hali aéroport ba ni siraba bɛ bɔ yen ka taa dugu yɛrɛ fana kɔnɔ a bɛ se ka wele corridor hali aéroport kɔgɔji dɔrɔn tɛ aéroport b'a y'a fɔ hali sira min bɔ b'i ka du la ale y'o fara kan donc aéroport fana b'a la. D'accord. Bakar n y'a fɔ bisu na vraiment an bɛna fɛn caman faamu kosɛbɛ e ma ye corridor ko nin parce que n'u tun ka ne ɲininka corridor nin ye c'est comme i bɛ bɔ ka taa jamana dɔ la polisiw bɛ yɔrɔ min na wa i bɛ dan corridor la o tun b'an kun na ja explication wɛrɛ bɛ mun tɛ nin ye. ale ye Abidjan ka de. bon i y'a fɔ donc sisan Bakar kɔrɔfɔ min ye. kosɛbɛ o b'a to Dra n bɛna ɲininkali min tɛnku e la o ye nin wagatinin na Bamakɔ Konakiri o sira tagama kuma bɛ ka fɔ jamana mɔgɔbatigiw fɛ a sira lahala bɛ cogo jumɛn na mɔgɔbatigiw bolo nin wagatinin na i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn kɛ Bamakɔ Konakiri sira lahala. Merci. n bɛ se ka min f'i y'a la o ye Mali ye accord signé u b'a fɔ ko protocole d'accord commerçants tɔgɔ la ani transporteurs tɔgɔ la depuis le 24 février 1998 Mali y'o bɛnkan siɲɛ an ni Laginɛ cɛ o bɛnkan ninnu a b'a kɔnɔ k'a fɔ an bɛ se ka taa u fɛ yen ka taa baara kɛ u fana bɛ se ka n'an fɛ yan ka na baara kɛ o kɔrɔ ye jumɛn ye an bɛ se ka minɛn ta yan olu fana bɛ minɛn ta yan ka taa Laginɛ an fana bɛ minɛn ta u fɛ yen ka na Bamakɔ depuis 98 bon komi Ala y'a kɛ Mali kun sera k'a ka sira dilan ka bɔ Bamakɔ yan ka taa Kore Mali o sira kun dilanla nka Guinéens ma se k'u ka sira labɛn parce que u ka siraw kun ka dɔgɔ pont kɔrɔlenw de tun b'u fɛ yen depuis indépendance ma ta mobili fila tɛ se ka yɛlɛ a kan bon o kosɔn a kɛra gɛlɛyaba ye k'a fɔ an n'u ka se ka taa ka segin kɛ ɲɔgɔn fɛ ka don ka bɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ bon Ala y'a kɛ san 2 san 3 in tɛmɛnen u fana ka jamana ɲɛmɔgɔ wulila ka wulikajɔ kɛ u ye siraw dilan sisan kɔni i bɛ bɔ Kore Mali fo Konakiri u y'a sira dilan ka dɔ bɔ turunaw la ka dɔ bɔ kululajigiw na yɔrɔ fɛn o fɛn b'a la ni mobili bɛ bin a la ka caya n'a faratiw ka bon u y'a essayé k'a bɛɛ lakelen-kelen cogo min na u b'o kɛ an ka se ka taa ka segin kɛ u y'o dilan u ma dan sira dilanli dɔrɔn ma u ye parking fana dilan an ye ka di Mali ma parking fana a tɛ sara an ka camion bɛ jɔ a kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso b'a kɔnɔ wifi b'a kɔnɔ n'i ka pneu dégonflé la pneu gonflé yɔrɔ b'a kɔnɔ sécurité fana bɛ yen u y'a d'an ma fu pour que an n'u ka se ka baara kɛ u ma dan u ma tun tila ka magasinw fana renforcer parce que u ka magasinw kun man bon a tɛ se ka minɛn bɛrɛ ta bon an dun ka balde coton n'an bɛ taa n'a ye a ka ca camion 300 camion 400 bon o degun tun b'u kan o dɔ fara u ka magasin fana kan pour que an ka minɛnw minnu bɛ bɔ yan n'o ye balde coton CMDT ka balde coton ye o bɛ se ka jigin o magasinw kɔnɔ yanni bateau ka n'a ta ka taa n'a ye donc u y'o baara fana kɛ o baara ɲɛna kosɛbɛ an ka minisiri yɛrɛ taar'o la ne yɛrɛ tun b'a mission na an taara yɔrɔw lajɛ u ye baara fɛn o fɛn kɛ u y'a bɛɛ jira an na an y'a bɛɛ lajɛ o tuma k'a fɔ sisan an kɔni bali bɛ Mali de ka kan na port kɔni filɛ nin ye an n'u jɛ de don commerçants ta don olu ka commerçants ta don cogo min an fana ka commerçants ta don ten protocole min b'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ ka o protocole in labato parce que kuma kɔn de bɛ protocole nin kɔnɔ k'a fɔ jamana fila kan a labato an ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye ni minɛn nan'u fɛ yen an ka mobili hakɛya dɔ bɛ yen n'i y'a ta 100 sarada la sara 3 o bɛ di anw ma tilancɛ bɛ d'olu ka mobili ma Laginɛ mobili marisa an ka commerçant ka doni fɛn o fɛn min na ye ni sarada ye 100 ye tilayɔrɔ 3 o bɛ di Mali mobili de b'o ta o yamaruyaw b'an bolo tilayɔrɔ 1 i bɛ di olu ma o b'a transporter ka na. ok parce que yanni Laginɛ cɛ sira wɛrɛ tun b'aw bolo. yanni Laginɛ cɛ sira wɛrɛw bɛ yen an tun bɛ taa Abidjan kosɛbɛ an bɛ taa Dakar kosɛbɛ
yami comme Côte d'Ivoire kɛlɛ nana kɛ Côte d'Ivoire sinon an ka ko de kun ka ca Côte d'Ivoire kosɛbɛ Mali doni yɛrɛ minɛ commerçant ka minɛ 90% a bɛɛ kun bɛna a bɛ Côte d'Ivoire de fɛ bon ala nana jarabi las'u ma kɛlɛ nana olu fɛ yen an nana yɛlɛmɛ Sénégal nka sisan an bɛ yɔrɔ min sisan Sénégal ka fɛn ka ca n'u ta ye parce que Sénégal ta bɛ taa 70% na kɛmɛ o kɛmɛ sara 70 o minɛ commerçant ka minɛ a bɛ na Sénégal fɛ. basi tɛ donc Tal o b'a to o ɲininkali kelen b'o tɛnku e fɛnɛ la bi bi in na Bamakɔ Konakiri a sera lahala a bɛ cogo jumɛn na diɲɛ magobatigiw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali taw. A ka kan n'an sigira k'a fɔ yan an bɛ se k'a fɔ Bamakɔ Konakiri bi komi sirako la denmisɛnnin cɛkɔrɔba parce que Mali ka mini indépendance la fo bi Mali ka fɛnw bɛ tɛmɛ maintenant pour que an kana segin ɲɔgɔn ka kuma ka Dara ye min fɔ gɛlɛya caman tun b'a la a ye gɛlɛya min fɔ n'o tun ye sirako ye alhamdulilayi caman kɛr'o la a ye pɔrɔko min fana fɔ anw kabini waati jan an ye entrepôt dayɛlɛ a y'a fɔ a ye cogo min bibi na hakili la Mali ka bɔda kɔgɔji la jamana segin de don n'i ma fili o jamana segin bɛɛ tun b'i jɔyɔrɔ dilan parce que n'i ye Mali ta Mali ye duguba ye duguba min sigilen don camancɛ la a ti kɔgɔji da la mais an b'a fɔ o ma ni Mali ka enclavement ni Mali yɛrɛ y'a kɛ fɛn ye fɛn min b'a jira k'a fɔ i ka enclavement i bɛ se k'a kɛ fɛn ye walasa bɛɛ ka siri la donc o baara kɛra Mali fɛ et o baara kelen bɛ continuer bon bibi na bi n'i y'a dasele ni kuma in ma bi parce que gɛlɛya dɔw bɛ yen n'o ye bamanciw bɛ kan ka jamana siraw tiɲɛ cogo min na a nana aw hakili la mais yan'a ka n'aw hakili la gouvernement yɛrɛ tun y'a ta k'a don ba la ka baara caman k'a la kuma tɛmɛ sira la non seulement Mali tun bɛ port la n'o ye an ka maramafɛnw naliko ye a mɛnna mais terrain dɔ tun bɛ Mali bolo depuis indépendance kuma o tun bilalen don chambre de commerce ka compte la pour que chambre de commerce ka taa ka minɛnw bila yen ni gɛlɛya yera la a yɔrɔ in n'u b'a fɔ a ma ko Vrigiyadi non seulement a bɛ siraba kan mais a bɛ terrain fana na bon waati surunna hakili b'a la ala y'a kɛ gouvernement ka cɛsiri fɛ u ye magasinw dilan yen nɔ magasinw dilala bureau dilala bon min bɛna fara o kan n'o o ma sira sɔrɔ joona n'o o nana bila ɲɔngiri fɔlɔ o tun ye chemin de fer ye o fana kun hakililaw fɔra fo an ye taama sira dɔw bɔ ka taa yen nɔ pour que ka taa ɲini k'a lajɛ n'a sɔrɔ o bɛ se ka kɛ ko teliye ye cogo min na mais bibi min an bɛ yɔrɔ min na bi a ye min fɔ ne yɛrɛ bɔra port la yen hakili la ala a tɛ tɛmɛ san kelen san fila ma n taara ka taa lajɛ n taara an ka parking min bɛ yen n taara ka taa lajɛ CMTR siriyɔrɔ minnu bɛ yan ni syndicat mɔgɔ minnu bɛ yen a bɛɛ bɛ yen nɔ vraiment damu dan don mais ko kelen bɛ yen o kɔni o ko mɛnna sen na Guinée yɛrɛ bolo fo bi port ka agrandissement bon n y'a ye étape caman na port ka agrandissement a bɛ boloda mais a ma kɛ mais mini min bɛ yen o dilanna sisan k'o ɲɛ o bɛ se ka fɛnw kɛ mais ni bateau nana caya la bateau tɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ bateau tɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ bateau bɛ obligé ka to kɔgɔji kan fɔlɔ pour que ni maa min ye place sɔrɔ ka se ka minɛn jigin n'o taara tuma min na dɔ in bɛ na filanan ye min ye fana an ka transport ye fɛn dɔ ye n'i y'a lajɛ transport in ye baara kɔrɔba de ye an ka jamanaw fɛ a ye Côte d'Ivoire ko min fɔ n'an taara an da don o la Côte d'Ivoire ko yɛrɛ bɛ sɔrɔ n'i y'a lajɛ Mali transport tun ye Sikaso de ye donc transport tun bɛ kɛ yen maintenant nin dayɛlɛlen ni gouvernement yɛrɛ ye entrepôt du Mali en Guinée kɛ ka tila k'a bila sen kan musaka o musaka bɛ don o la k'a bɛɛ don o la ka tila ka Vrigiyadi magasin dilan ka personnel d'appui bila ka taa ka tila ka mission kɛ depuis ye Mali mago bɛ fɛn o fɛn na ni malidenw commerçants mago bɛ fɛn o fɛn na Mali y'o bɛɛ bila sen kan hali bi ni fɛn ma fara o kan fɛn ma bɔ o la mais an bɛ min na bi transport de ka kan ka lajɛ an t'o kuma na su in na yan mais il faut que transport ka lajɛ o lajɛli bɛ fɛn fila de nɔfɛ transport bɛ taa la cogo min sisan
est-ce que an bɛ se k'a fɔ an ka transporteur kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu tun bɛ foro tigɛ ka transport kɛ est-ce que olu niyɔrɔba bɛ transport la bi n'olu niyɔrɔba tɛ transport la transport kura minnu créera sigi bɛ se ka kɛ cogo di an n'u ka kuma a bɛ se k'a jɛ k'a lajɛ a bɛ organiser cogo min pour que ka Guinée sira don ba la parce que pour le moment an bɛ se k'a fɔ Guinée sira hali bi ala ka kulubalaw ba kelen don ni sababu jugu cɛ o ye sira min sécuriselen don bon ni dun sera kure male kana ya fana a mana jaya cogo cogo ti tɛmɛ kilo 160 hakɛ kan donc o fana encadré ka di ka fɛn caman bɛ yen nɔ donc an bɛ bibi na min na an bɛ se k'a fɔ gouvernement ye min fɔ sisan ministre taara ka taa olu kɛ mais yanni olu kun ka kɛ convention de base de kun bɛ yen parce que Mali kɔnna ko ma convention kun bɛ yen k'a fɔ n'an taara talikaw fɛ yen an bɛ kelen d'aw ma 3 la an yɛrɛ bɛ 2 ta donc o kɔni bɛ yen nɔ mais hali bi bi na n'i taara k'i bɛ yɛlɛma yen bi parce que n bɛ dɔ ye i bɛ fili parce que i tɛna yen transporteur sɔrɔ k'a fɔ a bɛ minɛn ta ka na yan parce que u ka minɛn ta ka bɔ u ka port la ka taa n'a ye u ka dugu da i bɛ sɔrɔ min k'o la i t'o kɛ Mali kan na Mali la donc olu ye fɛn caman ye an tɛ se ka kuma ye an da don kuma in bɛɛ la bi c'est à dire kuma in ka kan ka walawala a ka kan ka bila da la da min an bɛ sigi ka hakililaw di ɲɔgɔn ma Mali yɛrɛ transport bɛ se ka taa ɲɛ cogo min an k'o fɔ n'o kɛra k'a professionnaliser gouvernement fana bɛ se k'a jira mɔgɔw la n ye nin bɛɛ k'aw ye donc an ka minɛnw bɛ yan de aw bɛ taa yen mais ni a tora an bɛ cogo min na bi maa si tɛ wuli ka taa yɔrɔ la ka na i tɛ fɛn sɔrɔ fɛn min na donc o b'a la donc mobiliw fana bɛ taa u bɛ mɛn u minɛnw tɛ na sinon waati in na fɛn caman nana o mais gɛlɛya caman donna na ka na. Donc an bɛ jɔ yan fɔlɔ kuma in ka ca awɔ an bɛ tila k'an da don a la a tonden don n'i ye dɔ wuli i bɛ dɔ sɔrɔ siga t'o la ok o b'a la sallallahu alaihi wa o b'a to docteur o ɲininkali kelen b'o tɛnku ye fɛnɛ la bi bi in na Bamakɔ Conakry parce que maa caman b'a fɔ k'a sira ka surun donc e yɛrɛ bolo a bɛ lahala jumɛn na bi bi in na an ka diɲɛ magobatigiw bolo. D'accord, mais il faut Djibi ye kuma min fɔ effectivement transport ko in ne a bɛ san 2 bɔ san 3 Guinée u ka syndicat de transporteur depuis Sigiri kun bɛna ne voir tuma caman ani Mali yɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ frontière la surtout ka dɔ bɛ yen ko ancien a ka Folivia Keita gɛlɛya kun b'a kɔnɔ c'est vrai o de bɛ u caman décourager ka na il faut le reconnaître parce que gɛlɛya min tɛ Guinée kɔnɔ n'u kun donna Mali kɔnɔ u b'a sɔrɔ an y'u dɛmɛ k'o gɛlɛya caman bɔ yen ne bɛ exemple kelen d'i ma ne yɛrɛ filɛ ne tun bɛ bɔ yan ka taa Kankan Mali plaque d'immatriculation de bɛ ne la mais n bɛ don Guinée ka taa Kankan ka n ka course bɛ kɛ ka segin polisi tɛ n lajɔ i y'a faamu bon alors que généralement ne Guinée transporteur ne Guinée numéro dɔrɔn u bɛ don an fɛ yen dɔrɔn à chaque poste yeah. O bɛɛ tracasserie o bɛ fɛnw kɛ mais ne bɛ fɛ k'an ka fɛn accès mun kan o ye à côté financier parce que port attractivité pour que k'i ɲɛsin port ma fɔlɔ i b'a lajɛ de est ce que e bɛ ka business mun kɛ n'i ka marchandise nana nin port la a donni ka girin ka tɛmɛ port tɔw kan ou bien pas parce que avant u tun y'a fɔ Guinée port n'i y'a lajɛ a tirant dɔ kun ka dɔgɔ bateau belebeleba minnu bɛ yen par exemple les Marco Polo ou bien les Panamax olu tun tɛ se ka don yan surtout minnu bɛ conteneur baw ta souvent u tun bɛ obligé de k'u jɔ yɛrɛ de la comme Djibi ye fɔ et puis o la il faut que logistique de kun ka kɛ pour que ka taa bateau dennin dɔ k'u ta ka tila ka na n'u ye port la alors que n'i ye bateau location jateminɛ fɛn na par exemple un bateau de 12 500 tonnes o tuma la ça faisait à peu près 17 000 à 18 000 $ par jour d'arrêt. u jɔlen bon n'a sɔrɔ fɛn tɛ yen ka décharger ko ɲuman u bɛ mɛn bon port min ni logistique ɲɛnama bɛ yen n'o bateau sugu nana par exemple n'o ka taux de déchargement c'est 3 000 tonnes par jour i bɛ taa Guinée ni fɛn min tɛ a tuma la i b'a sɔrɔ u tun bɛ a caman kɛ u kun na ani fɛn ninnu mais u tun bɛ se ka 500 tonnes de décharger par jour ce qui fait i ka bateau tun bɛ temps ba kɛ
mais Guinée u kan ka fo parce que u ye baara kɛ u y'u ka port caman aménagé yɔrɔ caman bɛ yen comme mun fɔra tan u tun ye yɔrɔ caman di Mali yɛrɛ ma parce que en 2000 ne taara o y'a sɔrɔ fɛn de tun bɛ Alpha Condé de tun bɛ fanga la je crois ne taara port la u y'a yira n na ko vraiment u ye nin yɔrɔ di Mali ma mais Mali tɛ ka fɛn kɛ mais ne y'a lajɛ o tuma na o port équipement tun tɛ parce que an tun taara mission na c'était pour voir n'a sɔrɔ an tun bɛ se ka tentulu sɔrɔ an b'a évacuer cogo min ani fɛn ninnu mais an y'a ye équipement tun tɛ a tuma mais en 2021 ne taara Guinée j'ai vu que u ka port falenna complètement vraiment u y'a moderniser surtout n'i y'a lajɛ parce que Afrique de l'Ouest là Guinée port yɛrɛ bɛ première place là en termes de trafic parce que bauxite hakɛ min bɛ bɔ yen a ka ca mais ni conteneur ta jateminɛ o tɛ première place là i y'a faamu alors que an ka minɛn caman dun bɛ conteneur ni fɛn ninnu de fɛn quoi mais u ye possibilité bɛ kɛ Mali an k'o fɔ u ye mun fɔ fana sira u ye sira lasurunya même kulu u ye kulu cɛci ka sira écourté de 80 km pour faciliter mais problème ba ye mun ye ne b'a bila à deux niveaux manque d'information ani an ka commerçant ni u ka banque ni fɛn ninnu tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ kosɛbɛ u ma don ɲɔgɔn na kosɛbɛ parce que n'i ye Sénégal ni Abidjan ninnu lajɛ an ka commerçant ye facilité caman sɔrɔ yen même peut-être banque ou bien structure financière dɔ bɛ yen olu bɛ se ka fɛn commande u ye ka na facilement ka sɔrɔ an ka mɔgɔ yɛrɛ tun b'a wari bɔ donc mais o fɛn o système ma bila an ni Guinée cɛ fɔlɔ i y'a faamu parce que n'i ye Sénégal lajɛ peut-être société étrangère bɛ fɛn dɔ bɛ olu yɛrɛ bɛ se ka an ka commerçant ka fɛn commandé k'a san an ka mɔgɔw bɛ taa dɔrɔn ka taa ta après u b'a rembourser bon o relation sugu de ma développé donc il faut que marché fana de ka développer a kɛrɛfɛ mais ce qui est important il faut que information de ka di fɔlɔ an ka mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko sira in ka ɲi n'u taara fana u tɛ gɛlɛyaba sɔrɔ u bɛ se ka u ka minɛnw ta ko ɲuman ka na joona c'est à dire k'u tɛ temps d'arrêt ba sɔrɔ et puis ça le mois de décembre déjà Guinée gouvernement u ye décision ta u tɛ fɛn taxé n'a ma fɛn enlevé à temps u t'o taxé fɛn surtaxe ninnu u y'o bɔ yen ani u ye facilité caman kɛ paiement ko ninnu na donc u ye fɛn caman bɔ yen pour nous faciliter parce que comme Djibo y'a fɔ cogo min n'i y'a lajɛ dans la sous-région e client ye jɔn ye Mali Burkina Faso parce que Niger n'a pas allé jusqu'en Guinée parce que Nigeria bɛ yen Benin bɛ yen Togo bɛ yen Ghana bɛ yen voilà donc mais anw Mali filɛ Burkina filɛ kɛlɛ b'an de nɔfɛ tu vois nous sommes comme les rois quoi kɛlɛ b'an de nɔfɛ parce que bɛɛ y'i ka port agrandi ni ye Sénégal la u ye investissement kɛ min k'u ka port la c'est surtout parce que Mali marchandise bɛ transiter ça fait dans les 65% comme ça donc bɛɛ de bɛ kɛlɛ la mais n'an fana y'a lajɛ yɔrɔ dɔ lajɛ Guinée ye fɛn min kɛ an ye an tɛ se ka ɲinɛ o fana kɔ parce que bɛɛ gɛrɛ tɛ k'an na tuma min na n'i y'a ye Guinée port ko kuma wulila kosɛbɛ yɛrɛ c'est parce que sanction ko ni fɛn ninnu nana sinon an ɲɛ t'u la o tu vois o de nalen an ɲɛ sunu ma kosɛbɛ mais jusqu'à présent comme n y'a f'i ye facilité dɔw bɛ yen an ka commerçant b'a sɔrɔ yɔrɔ tɔw la o tɛ k'a sɔrɔ Guinée fɔlɔ donc il faut an ka o structure de baara kosɛbɛ pour que nos commerçants se sentent à l'aise là-bas quoi. ok Basta Guro monsieur Guro o ɲininkali kelen bɛ tɛngu e fana la fɛnɛ bɛ se ka mun sɔrɔ ka fara tɔw ta kan. Ne ma d'a la n bɛ se ka caman fara kan olu y'a bɛɛ fɔ mais taamasiyɛn kelen kɔni bɛ yen an ka donni bɛ bɔ Sénégal ka caya a y'a fɔ cogo min 100 sarala 70 Côte d'Ivoire dalen b'o kan ni port wɛrɛw Laginɛ ta ka dɔgɔ n'i y'o ye i b'a dɔn ko gɛlɛyaw de bɛ yen an ka commerçant ma taa ye n'o tɛ commerçant u ka calculateur de b'u bolo koyi ale ko ka information di ne hakili la u informelen don dɛ u b'a kalama u bɛ non u b'a kalama n'u ma taa ye ça veut dire que gɛlɛyaw bɛ yen minnu kan ka wuli a y'o fɔ o baaraw kan ka kɛ ka sigi sen kan n'o kɛra Laginɛ port de ka surun Mali la ni port bɛɛ ye Laginɛkaw b'a fɔ maliyɛnw yɛrɛ b'a fɔ Laginɛ ni Mali deux poumons dans le même corps jamana kelen don ni trafic ma se ka ɲɛ sɔrɔ gɛlɛyaw de bɛ yen n'olu wulila ka bɔ yen
a bɛ ɲɛ sɔrɔ n'Ala sɔnna. mais ne tun b'a fɛ ka na yɔrɔ dɔ la i b'a bɔ fili la dɛ an b'a fɔ bi yan parce que a kunnafoni cɛra fan bɛɛ a ko Laginɛ ni Mali ko sisan port bɛ yen donc o kɔrɔ ye ko sisan Côte d'Ivoire Sénégal donc o kɔrɔ ye ko baara tɛna kɛ ni olu ye tuguni parce que a consacré bɛna taa Laginɛ fɛ parce que ko condition ka nɔgɔ yala o kɔrɔ k'a bɛna ko don jamana fila n'u dɔ la wa. ayi an tɛna ko don jamana fila ninnu na Fuseni kuma dɔ fɔ sisan bateau minnu bɛ yen n'u bɛ minɛnw ta ka na bon n'i bɛ Europe i b'a sɔrɔ bateau bɛ conteneur ta n'u b'a ta $2000 n'a bɛna Dakar bon n'a bɛna Conakry u b'a fɔ k'u b'a ta $3000 bon ni mobili fana don u bɛ mobili ta mètre linéaire de fɛ mobili janya mètre kelen o b'o sɔngɔ f'i ye n'a y'a sɔrɔ ka bɔ Europe ka na Dakar o ye €300 ye n'i bɛna Guinée u b'a f'i ye ko €500. bon i tɛ don o yɔrɔ kɔnɔ an b'o yɔrɔ faamu quoi ka don a kɔnɔ k'o walawala ni an bɛ faamuyali sɔrɔ danfara jɔn munna o prix bɛ cogo di. bon o prix an kɔni y'a ye k'a fɔ o ye européens ka politique de parce que anw kana Laginɛ a tout arrangé kosɛbɛ donc n'u ye gɛrɛntɛ sigi an kan doniw bɛ bɔ yɔrɔ min na parce que an ka doni tilan bɛɛ bɛ bɔ Chine ani Europe ani Dubaï an ka minɛn bɛ bɔ yen de kosɛbɛ kɔsa na ne yɛrɛ mobili san Chine ne ko Chine bon n ko a ka di ne ye ko an ka mobili bila ka na Lomé port fɛ ko bon k'u y'a f'u ka directeur ye ko Lomé port ko vraiment Laginɛ fɛ je vais dire ko c'est trop cher ko wari ka ca ko bon vraiment k'u bɛ se k'a bila ka na Sénégal de bon ni Lomé fana propose ye o ko fana ka gɛlɛn dɔɔnin bon k'u bɛ se k'a bila ka na Sénégal de donc i bɛna ye ko dɔ de b'a kɔfɛ parce que i mana taa yɔrɔ o ni kɔni da maga Laginɛ na k'i ka minɛn na yen Mali la en transit o b'a f'i ye k'a fɔ ko ni sɔngɔ de don donc tuma dɔ la a bɛ taa double yɛrɛ la yɔrɔ dɔ la 100 i b'a sɔrɔ 200 de donc a fana commerçant découragé o fana bɛ Ala minɛ k'a bila ka na parce que n'i y'o margin calculé komi Guro y'a fɔ cogo min o calcul kɛ i bɛna ne y'a bila ka na Laginɛ nin de bɛna fara ne ka transport minɛn sɔngɔ kan bon n'a dun nana Sénégal bon n'i y'o minɛn sɔngɔ furancɛ jate minɛ o bɛ se ka bɔ ne ka minɛn ye ka Sénégal port fɛɛrɛ kɛ n'a ye ka tila k'a transport kɛ ka na n'a ye bon i bɛna c'est pas la peine k'a fɔ k'i bɛ taa Laginɛ donc i bɛ décourager Laginɛ taga la o de bɛ k'an ka commerçant caman sɛgɛn anw bɛ ka continuer toujours ka taa Sénégal ani Côte d'Ivoire ani fɛnkɛ sinon Guinée sira bɛ cogo min bi a ka ɲi Sénégal sira ye pimpam hali a t'u ni ɲɔgɔn cɛ bon an ka mɔbiliw fana malgré sira dilan la mais hali sisan quotidien b'a la parce que an tun y'a fɔ gouvernement ye u ka se ka exonération di an ma an ka se ka mobiliw san ka mobili kura san ka parc renouvelé exonération kun accordera an ye mais an nana ye kɔsa in na o ko ka exonération ko k'a jɔ n'o ye gouvernement yɛrɛ ka dɛmɛ ka se mobilitigiw ma parce que transport filɛ nin a ka gɛlɛn kojugu bon banque ka financement a la a ka gɛlɛn dɔɔnin parce que u b'a fɔ ko garantie t'a la ne yɛrɛ taara banque islamique la mun bɛ taa wari ɲini pour ka se ka mobili san u ko ne ma ko non k'u ka centrale k'u ma ko Mali la k'u kana transport financer ne ko mun na voilà merci mun na kana transport financer ko an ka sira man ɲi ko sira tɛ yen u ka directeur ye min fɔ na yan Bamakɔ yan ko parce que an ka sira ma ko sira tɛ yen bon Laginɛ dun kɔti de b'a la malgré o sira dilan ka kɔti caman ci mais fo a ka kɛ mobili ɲumanw de ye bon anw dun bɛ France Revaro de san olu fana ka ɲi bon minnu bɛ Renault san u caman bɛ yen u tɛ se ka taa Laginɛ ka sababuya kɛ mɔbili bɛ don tourner na dɔrɔn i bɛ kulu attaqué bon n'i ka mobili man ɲi tuma bɛɛ mobili bɛ bɔ ka bin a yɔrɔ la donc o fana ye sababu dɔ ye min b'a to mɔgɔ caman tɛ sɔn ka taa Laginɛ bon u ka port fana Djibi y'a fɔ cogo min na u ye port aménagé mais u ka capacité de stockage o ka dɔgɔ kojugu ka dɔgɔ parce que anw ka commerçant bɛ na ni minɛn min ye a ka ca kojugu tuma dɔ port bɛ fa bateau min na ka se ka munumunu ji kan tile 10 place tɛ yen ka donni jigin donc o fana y'a gɛlɛyaba dɔ ye n bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ la. d'accord donc Bokar donc ɲininkali n b'a dɔn mɔgɔ fɛn o fɛn tulo b'an na o ye faamuyali sɔrɔ parce que a tun bɛ fɔra de ni Laginɛ kɔ dayɛlɛla sira ɲɛna donc bɛɛ bɛn'o kɔ di Côte d'Ivoire ani Sénégal ma. surtout mɔgɔw bɛ yɔrɔ min fɔ entre Mamu Dabola ani Kindia o sera ko kulu bɛ yɔrɔ la. oui jusqu'à présent kulu bɛ yen. d'accord mais comme ɲuman b'i bolo i bɛ na a bɛ yɛlɛ facilement. d'accord Djibril o ye ɲininkali kelen ye n b'a dɔn puisque fana bɛ a réseau
kɔnɔ e bɛ se ka mun ɲɛfɔli k'an ye. bon ne hakili la kuma in bɛɛ bɛ na sigi ka fɔ de la parce que n'i ye kuma in lajɛ i ɲɛ bɛ an kelen kelen fɛn bɛɛ la n'i y'an kelen dɔrɔn ta ko an ka nin animer an bɛɛ bɛ se ka a ka heure yɛrɛ t'an bɔ ne hakili la bi bi in na gouvernement bɛ taabolo min kan a ka ca Ala fɛ dara ninnu bɛ kuma na u bɛ kuma na don o don u bɛ kuma na don o don u bɛ kuma na don o don ni dugu ninnu bɛɛ bɛ kuma mais fɛn kelen fana bɛ yen n b'o fɔ ne ye kɛnyɛrɛ baara de ye anw tɛ jugu ɲini an yɛrɛ la koyi an b'an ka nafa sɔrɔ sira de kan bamanankan dɔ fɔ k'a fɔra ni nin dayɛlɛla sisan ko ninnu bɛ dabila aya a ɲini bɛ se ka kɛ dɔw la mais jamana ka taabolo tɛ se ka k'o ye parce que ne y'a fɔ a ye entrepôt 8 de b'an bolo bi a kelen kelen bɛɛ b'a mago ɲɛ i b'a daminɛ Benin na n'i bɔra Benin na i bɛna Togo la n'i bɔra Togo la i bɛna Ghana na n'i bɔra Ghana la i bɛna Côte d'Ivoire la n'i bɔra i bɛna Guinée na n'i bɔra Guinée na i bɛna Sénégal la n'i bɔra Sénégal la i bɛna Mauritanie na n'i y'a jateminɛ a bɛ bɛn 8 de ma waati min na ni nin situation ninnu tɛ yen an ka lajɛli tun bɛ taa de k'a fɔ jumɛn bɛ se ka minɛn bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn ka na se yɔrɔ min na ka sɔrɔ a wari ma caya ka feere ka se ka jamanadenw ka dahirimɛ sɔrɔ ka sɔrɔ a wari ma caya par exemple misali la waati dɔ kɛra la an nana ye carburant ko problème nana kɛ fɛn min bɛ kɛ la sisan nin t'a fɔlɔ ye koyi nin bɛɛ kɛra nin bɛɛ ye ko kɔrɔ ye ka tɛmɛ a dɔw a kɛra an tɛmɛna ka taa Benin an taara min an ye commerçant u taara u y'a sɔrɔ u bɛ na ni gasoil ye ka na n'a ye Gao de Gao u bɛ yɛlɛn Tombouctou u bɛ taa n'a ye Kidal u tun b'a approvisionné ten o kelen Benin kelen bɛ tila ka na don Burkina fɛ ka tila ka remonter ka na Koro fɛ ka na Mopti nin yɔrɔ di o y'a sɔrɔ Sévaré Gao sira tun man ɲi kosɛbɛ don dɔ kɛra la an y'a ye fana essence bɛ sɔrɔ Mauritanie an y'a yira k'a fɔ a juru la u taara ka taa ta yen fana ka na n'a ye Bamakɔ yan Sénégal ni Côte d'Ivoire ye fɛn kɔrɔba de ye o fana fɛn kɔrɔba in fana waati ni waatiw de don Sénégal de tun b'a approvisionné terrain bɛ yen faamaw y'a ye k'a fɔ terrain t'an bɔ an ka sira fana dilan parce que dugu minnu bɛ yen nɔ ni terrain bɛ tɛmɛ u fɛ ni terrain sumayalen don o duguw bɛ ɲini ka kɔ sa u ye sira dɔ bɔ ka taa n'i y'a jateminɛ wari min donna sira la k'a kɛ bɔn minnu bɛ wari bɔ an ye an tɛ se ka tɛmɛ nin kan n ka a san a bɛ kɛ tuma min ko an bɛ 300 000 tonnes dɔrɔn de tɛmɛ yen nɔ mais 300 000 tonnes on est allé à 3 millions de tonnes sira dégradera ka sira bɛɛ tiɲɛ o sira kelen de problème bɛ hali bi parce que a jirala k'a fɔ terrain min nana ni caman ye entre temps gɛlɛya nana don terrain na moi je crois que nin ye fɛn ye min ye faamaw hakililaw n'u ka miiriyaw ye a bɛ senna koyi comme aw kɔnna peut-être ka anw wele an bɛ min dɔn a la an b'o fɔ aw ye donc vraiment nin ye min fɔ n'o tɛ nin ye min fɔ hali n'a kuma dira ale ma fo ka taa ban o problème minnu b'o la ce qu'ils appellent Incoterm là tout le système de procédure de commerce et de transport là c'est très compliqué a bɛ reposer fɛn caman de kan giro ye dɔ fɔ ye an ye masala dɔw kɛ olu b'a kɔnɔ dugu kɔnɔ fura bɛ sɔrɔ o la mais minnu ye sur le plan international o fana y'a damana baara de ye o baara bɛ kɛ ka ɲɛ bila de ye pour que ka se ka fɛngɛ n'o tɛ k'a fɔ ko an bɛ dɔ bila ka dɔ ta an ka nafa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la fo n'i ko i tɛ fɛ k'a ɲɛ n'o tɛ tan t'anw bolo ka kɛlɛ kɛ maa fɛ voilà an b'a nafa bɛ yɔrɔ min na k'a teriya la an ka nafa bɛ yɔrɔ jumɛn la kanu an ma yɛrɛ an ka nafa bɛ yɔrɔ bɛɛ a bɛ yɔrɔ bɛɛ d'accord
Jibi tɛ se k'o fɔ Jibi tɛ commerçant ye commerçant n y'o de f'i ye olu ka calculatrice de b'u u b'u ka nafaw yɔrɔ dɔn n'i y'a ye u m'a ye sira minɛ u ka nafaw bɛ yɔrɔ wɛrɛ de. n bɛ fɛ ka mun fɔ ka fara kan ministère de transport ɲɛbila baara kɛ a mɛnna kabini Mali tulo tigɛra fédération éclatement na ni an girinna ka taa Côte d'Ivoire ninnu ka na yen fɛ ministre minnu nana olu kɔfɛ u y'a ɲini donda ka caya bɔda ka caya Mali commerçant bolo Mali doniw bolo a ye mun fɔ ko port 8 de bɛ yen entrepôt bɛ yen o miirina de y'o ye ni commerçant bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min u ka taa yen gawokaw kana se ka u tɛ taa Conakry ko ye mun b'olu arranger o ye Togo ni Benin de ye donc o miiriya de ye entrepôt ninnu créer ni magobatigiw bɛ fɛ u ka doniw ka na yɔrɔ min b'u nafa u ka taa yen Traoré b'a dɔn kuma tɛ se ka foyi changer o la k'a fɔ ko gouvernement bɛna décision de ta a ye taa yan fɛ non a dayɛlɛlen don ni nafa bɛ yɔrɔ min a ye taa yen parce que u ka nafa bɛ yɔrɔ min jamanadenw fana ka nafa bɛ yen de koyi parce que nɔgɔya bɛ yen donc ni o marchandise nana sugu la o de ka ɲi jamanadenw ma a ne a sɔngɔ gɛlɛyara kojugu an b'a san cogo di o tɛ se ka kɛ. d'accord docteur ne ka ɲininkali bɛ na sisan parce que e sinsin bɛ mun ye sɔrɔ ta yɔrɔ fɛ voilà. Parce que voilà, parce que nous jamana fila nin comme yi ɲininkali kɛ ko non Jibi y'a jira k'a fɔ ko an ka intérêt bɛ yɔrɔ min na a bɛ se ka taa fan bɛɛ mais e bɛ se ka mun de fɔ parce que an bɛɛ sigi bɛ intérêt la ko don quoi. o wulibali o parce que an bɛ fɛn fɛn kɛ tan surtout i b'a dɔn Mali la sisan an ka sɔrɔ ko a bɛɛ bɛ privé de bolo donc commerçant obligatoirement yɔrɔ min fɔ u b'u ka nafa de lajɛ. Parce que se ka don business la k'a fɔ k'i bɛ taa kɛ i yɛrɛ b'a dɔn i ka perte bɛ yɔrɔ min k'i bɛ taa yen i tɛ se k'o kɛ o i y'a faamu sinon Dra ye mun fɔ c'est à dire que n'i y'a lajɛ u bɛ prix minnu di extérieur la comme au début n ye mun fɔ a bɛɛ bɛ dépend bateau bɛ temps d'arrêt min kɛ port bɛɛ la quoi est-ce qu'il y a faamu n'i ka bateau bɛ décharger joona port la o charter time jate de minɛlen don chaque jour bateau sɔngɔ ye joli ye donc u b'o de calculer k'o de ci ka marchandise kun ni e ka bateau bɛ taa port dɔ la a tɛ dɔw yɛrɛ wagati min na a bɛ libérer o man d'u ye o parce que o bɛna ni difficulté o de o ye kelen filanan an ye tajiko min fɔ sisan hakili la miirinako de don ani fɛnw sinon Mali an ye dugu min ye an bɛ taji bɔ yɔrɔw la n'i y'a datugu an dala n'an ye difficulté sɔrɔ an bɛ don gɛlɛya kɔnɔ a yɛrɛ y'a ye sisan même port ma datugu bamanciw kɛlen don ka siraw fɛ gɛlɛya nana minnu ka nɔgɔ an ma depuis longtemps an ka Oledic o y'a ye fɛn tajimafɛn ninnu bɛ tɛmɛ mun fɛ n'an y'o kɛ port dɔ la par exemple Guinée filɛ nin ye an bɛ se ka taa cracking kɛ c'est à dire que a bɛ décharger yɔrɔ min na ka pompe pisaninbaw kɛ yen ka entrepôt kɛ yan donc n'a a tuyau ninnu fɛ ko fɔ a kɛra Bamakɔ ou bien Kayi o i b'a bila ka na directement ni bateau nana o sugu jateminɛ par exemple ni pompe ɲɛnama b'i bolo 10 000 tonnes de carburant par heure i bɛ se k'o bila ka na ça te fait à peu près 10 millions 225 camions citernes comme ça, de 45 tonnes comme ça. Voilà. Donc, 10 000 tonnes. Ça fait 10 millions de litres. Oui, mais un peu plus parce que les densités. La densité. Voilà, les densités. Ça nous dit citernes joli, 200 et quelques citernes qui veut au fait, au lieu chargement de tamonta, ani sera quand on tamonta. Alors que les cracking il y a qu'à la pompe pisanombe, à une heure de temps, il y a blacana. Donc, bateau de par exemple, même à haute mer, bateau de 30 000 tonnes, 50 000 tonnes, mais encore le détail va décharger. Il va décharger. Alors que nous, ou bien un camion d'eau, avec ce que les temps de l'engue, on peut répercuter plus de cas. Et puis, pour de vue sécurité aussi, avec un kissi, donc, au lieu, flana, il nous faut un terrain, en Guinée.
mais depuis lawale la Guinée ye terrain kɛ ka se ko fɔ yɔrɔ jumɛn a kun bɛ an de bolo an k'an ka terrain dilan ka taa yen o tun bɛ problème caman bɔ yen parce que n'i ko k'i bɛ transport bɛɛ kɛ ni camion ye ça va revenir très cher o sɔngɔ ka ca kojugu terrain bɛ se ka mun ta camion tɛ se k'o ta n'o y'a sɔrɔ an ka filew fana kun fɛnnen don bateau bɛ se ka mun ta ninnu terrain camion olu si tɛ se k'o ta donc an b'a lajɛ toujours de pour que fɛnw sɔngɔ bɛ se ka nɔgɔya sira la mais n'o y'a sɔrɔ non seulement an b'an ka transport kɛ camion de la par exemple yanni Dakar cɛ n'i b'i ka camion bila ka taa kalo kɔnɔ a bɛ taga segin joli kɛ e yɛrɛ miirina na camion kelen yanni Dakar cɛ bibi a bɛ se ka taga segin joli kɛ kalo kɔnɔ n'a ye taga segin kelen kɛ i b'a fɔ ko alhamdulilayi munna parce que sira i ka camion ta to a bɛ bi n'a binna sani i ka taa sama ou bien i k'a fɛn cogoya dɔ la a maɲumatɔ ko don dɛ tu vois sinon ni sira kun ka ɲi i y'a bila ka taa dɔgɔkun kɔnɔ a taara a seginna tu vois mais bibi na o tɛ yen tugun sira ma ɲi kalo kelen kɔnɔ n'a sera ka taga segin kelen kɛ i b'a fɔ ko alhamdulilayi o bɛɛ bɛ jouer wari de kan donc o si de ma n'i y'a ye sisan an bɛ ka corridor ko fɔ Guinée parce que même ni continuer fɛn ninnu bɛ yen au moins ale sira ka ɲi a sira ka ɲi bi et puis u ka port la u ye facilité caman k'an ye u yɛrɛ ka kuma an balima Aïna a ka yɔrɔ de don u ye dugukolo dama an bɛ se ka entrepôt ni fɛnw kɛ yɔrɔ min na même kɔsa an fana ye espace dɔ d'u ma pour o y'a bɛɛ ye ka gɛlɛya ka ko nɔgɔya plutôt mais comme n ye mun fɔ balimaw bɛ facilité mun sɔrɔ banko fan ni fɛn ninnu na tant que u ma chemin sɔrɔ Guinée ko facilité sugu fana sɔrɔ o de fana ye problème ye parce que ni crédit tɛ yen jago tɛ se ka taa crédit kɔ mais bi Guinée banque d'investissement bɛ yen banque minnu i bɛ se ka taa facilement n'i bɛ fɛn san ka taa a yira ka démontrer n'i ye business plan ɲɛnama kɛ u bɛ financement d'i ma sans problème tu vois mais an ka mɔgɔw ma deli o la kosɛbɛ parce que généralement n'i y'an ka société caman ta i b'a sɔrɔ spécialité t'u bolo mun bɛ se ka crédit ninnu fɛ parce que n'i y'an ka société ta même n'u mago bɛ crédit la u bɛ t'u sinsin banque baarakɛla dɔ de kan o de bɛ k'u ka consultant ni fɛn alors que ne mɔgɔ b'a bolo qui soit a yɛrɛ ka employé dɔ mun bɛ se ka nin kɛ tu bɛ se ka taa ka dossier monter ka banque d'investissement bɛɛ b'u dɔn Guinée o parce que an taara an ye baara kɛ mais n tɛna o tɔgɔ fɔ parce que o bɛ kɛ publicité voilà en un rien de temps u ka manager risque a b'a jateminɛ a bɛ fɛnw kɛ dɔrɔn u bɛ amortissement la dɔrɔn a cash flow yira la u bɛ fɛn débloquer a ye c'est sans problème mais tant que o ma bila sen kan an ka mɔgɔw bɛ facilité parce que u delilen don avec les Ivoiriens et avec les Sénégalais u n'olu bɛ baara kɛ a mɛnna donc c'est pourquoi o bɛ taa toujours et puis mun fɔra fana kɔfɛ fana c'est vrai olu fana ka intérêt bɛ port ninnu na parce que n'i ye Guinée port lajɛ bi a bɛ fɛn de bolo Tirikiw de bolo bi je crois que difficulté dɔ bɛ o fana bɛ k'a lajɛ sinon fɔlɔ a tun bɛ Bolloré bolo u ye Bolloré bɔ yen mais Tirikiw ka société dɔ a b'o de bolo bi mais tant que fana m'u ka tiran doko in lajɛ problème don n'i ye Maroc lajɛ le port de Tanger mun a kɛra premier port ye bi diɲɛ kɔnɔ parce que u ka tiran doko in de résolu fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ u ka au profondeur tun bɛ taa entre 8 et 13 mètres donc ka conteneur bɛna yɔrɔ minnu na bi Tanger u y'a kɛ jusqu'à 18 mètres ou bien 19 mètres donc pendant maxi belebeleba ninnu bɛ se ka na conteneur ba bɛ minnu bolo qui peut prendre à peu près 100 000 tonnes 200 000 tonnes olu bɛɛ bɛ se ka don yen tu vois alors que Guinée port don n'i tɛmɛna je crois 25 000 tonnes kan i tɛ se ka don. Basi Dra aw bɔra k'aw da don gɛlɛya misɛnnin dɔw la sisan mais e yɛrɛ bolo gɛlɛyaba jumɛn de bɛ an ka opérateur économique la Guinée sira in kan donc ka tɛmɛ gɛlɛya fɔlen i da donna minnu na bon gɛlɛya minnu bɛ yen n ye mun f'i ye parce que commerçant ni ale ye calcul kɛ ka fɔ a ɲɛ b'a la n ka fata a ye n ka nafa sira bɛ na n ka nafa sira ti na a n'a gɛlɛya bɛɛ a bɛ taa o sira de kan parce que waati dɔ la anw y'a ɲini k'a fɔ n'u bɛ se ka dɔɔni lajɛ mɔgɔ minnu pour ka se ka mɔgɔw encourager u ka na Laginɛ fɛ u ka se ka tarifu spécial dɔ dilan
bon n'o kɛra commerçant bɛ se ka courage ta ka na Laginɛ fɛ parce que Laginɛ filɛ nin n'an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ Laginɛ bɛ Mali arranger ka tɛmɛ jamana tɔw kan. Voilà, parce que faut que non ça c'est intérêt ko don wayi intérêt ko de don bɛ Mali arranger ka tɛmɛ jamana bɛɛ kan Djiby y'a fɔ cogo min n'a ye porte caya an bɛ taa yan diɲɛ ko de don parce que n'i m'o kɛ ka fɛn taayɔrɔ caya ni dɔ bilala ɲɔgɔn na don min Ala k'an kisi a ma bon o bɛ porte datugu yen comme Côte d'Ivoire ninnu nana ni ɲɔgɔn kan na embargo la fan bolila ka taa Mauritanie ka taa yɔrɔ bɛɛ la bon o de y'a to ka yɔrɔ caman matama a ka ɲi Mali ma mais ka fɔ an bɛ nafa yɛrɛ sɔrɔ an ni Guinée ani commerçant ni transporteur an bɛ nafa min sɔrɔ Guinée an t'a sɔrɔ yɔrɔ si parce que bi bi in na gɛlɛya ne bɛ se k'a fɔ gɛlɛya ɲɛnama t'u fɛ yen parce que u ye sira dilan cogo min na n'i yɛrɛ taara yen i bɛ sɔn a épaisseur bɛ nin parce que corridor ye gɛlɛya yɔrɔ sirako de ani tarakaseri bon a ka ca Ala fɛ anw yɛrɛ taara sira fɛ Laginɛ an bɔra Bamakɔ yan fo ka taa don Conakry an ni Mali camion fɛn o fɛn n'a y'a sɔrɔ sira la an b'a ye u ka agent lajɔ u t'u lajɔ an segintɔ fana la même chose ne kun taama ɲɔgɔn ma ko n'o de b'an sira daminɛ an m'a ye Guinée agent ye Mali camion lajɔ parce que an tun labɛnnen don n'an m'olu jɔlen yɔrɔ min an b'an jɔ k'u ɲininka u m'olu lajɔ kun min kama mais an m'a ye donc gɛlɛya tɛ yen hali u ka fɛn yanni u ka fɛnkɛ kɛ laisser passer dilan kɔsa in na u ka suivi carré région ye yanni u k'o dilan fɛɛrɛ foyi tun tɛ Laginɛ i bɔtɔ ka bɔ yɔrɔ la dɔrɔn u b'a fɔ k'u ka Mali 2000 i b'o sara u b'u ka gendarmerie b'o ticket d'i ma fo ka t'i se Mali frontière la a b'a ka numéro sɛbɛn a kan ye gendarme motard min y'a d'i ma a b'a ka numéro sɛbɛn a kan ni faama fɛn o fɛn y'i lajɔ sira la k'a finnen don a jɛlen don i b'a wele fo ka t'i se o sira la mais n'i donna Mali kɔnɔ a kɛra Mali mobili ye o a kɛra Guinée mobili ye o i ye catastrophe daminɛ ko sa in na fɔ an agent tun bɛ yala ka tɔrɔsi k'a kɛ ta ka Mali plaque ni Guinée plaque ɲini ka bɔ ɲɔgɔn na mais an ko an ka jamana bɛ yɔrɔ min an bɛ degun de kɔnɔ n'i y'a jateminɛ anw de kan ka nɔgɔya kɛ parce que anw de ka ca à l'étranger anw de ka mɔbiliw ka ca ka taa jamana wɛrɛw la donc anw yɛrɛ ka mɔgɔw kɛra tɔnlikɛla ye ka se yɔrɔ dɔ ma vraiment m'a fɔ bɛɛ bɛ tɔnli kɛ dɛ mais o de ka ca donc a bɛ na ni gɛlɛyaba ye an ka taa ka sigi la sira la a bɛ dɔ fara minɛn sɔngɔ kan a bɛ mɔgɔ wɛrɛ décourager commerce la. Moi j'ai une question. Voilà, je vais profiter quand même. Donc sisan n'i ye dɔ ɲininka ko kura don mais aw ɲini aw fɛ ko kɔrɔlen don mais an y'a ye k'a fɔ ko Conakry Bamako an ka sɔrɔsiminɛnw en général an b'a caman bɛ bɔ Laginɛ kama yala est-ce que nin tɛ ko dɔ le jirata ye k'a fɔ désormais o sababu le ma kɛ bi an b'a fɛ ka corridor direct kɛ Bamako ni Conakry cɛ wa. Bon a bɛ san caman bɔ toujours an ka armée ka minɛ bɛ na Laginɛ de fɛ a bɛ san caman bɔ donc bilako tɛ a bɛ san caman de bɔ depuis an kɔni ka dɔgɔ an b'a ɲini an ka armée kɔni bɛ na armée ka minɛnw bɛ na a bɛ na Laginɛ de fɛ parce que minɛn fana nali secret dɔɔni b'a la. an y'o yɔrɔ faamu. ok an bɛ ɲininkali min tɛnku i la sisan o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya aw da donna gɛlɛya dɔw la parce que gɛlɛyaw fɔ ko nin min b'a to nɔgɔya bɛ se ka sɔrɔ a ko la e yɛrɛ bolo hali bi gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen nɔ an ka magobatigiw bolo Laginɛ sira in na wa min b'a to solution bɛ se ka sɔrɔ a la. bon n'i ye kuma ninnu ta k'a walawala i b'a ye k'a fɔ an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya yɛrɛ tɛ yen an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya tɛ yen cogo jumɛn. d'abord ni i y'a ta jamana ka taabolo la fɛn bɛɛ kan ka bila sen kan jamana y'o bila sen kan misaliya par exemple fɛn bɛɛ kan ka bila sen kan entrepôt bɛ yen administration bɛ yen wa ni gɛlɛya o gɛlɛya yɛrɛ ko a bɛ ɲini ka dan sago entrepôt directeur bɛ taa directement ambassadeur bɔra a bɛ wuli ka taa a bɛ ɲɛnabɔ o ye administration sira ye nin ye min fɔ Watara nafoloko min filɛ nin ye gɛlɛya min don sigibaliya de don sigibaliya ka sigi ka kuma n'o tɛ i bɛ banque o banque dɔn yan a banque bɛɛ bɛ yen Laginɛ
a bɛɛ. Bon, je joue au profane de Codon quoi. Est-ce que Warni en a waru tekele on peut gérer tout dit. Mais la Guinée voilà, n'a ka di Guinée era ni tara. Uta fo ni ku bi sefa compte n'a ka di bi euro dale, n'a ka di bi dollar dale. Ubo admet. Donc il suffit simplement pour le moment ambi bibi mina ni wari numbe temune do nyogona. Donc il suffit de s'organiser. Peut-être on te sait qu'on doit conserver parce que le ministère du Commerce en tant que consultant, comme on l'a dit, consultant et mais il m'a placé là, il y a donné un barra de dos. Donc le fait, c'est qu'il faut de ce code là. Bon, il faut terme nous faisons fort, ça c'est international. Ou imposer le BECA. Suffit simplement monde be anga circuit jet. Ni ne badje o be se ga dila chugo mo be se la. Notre banking baby. Banki be eko banki be sigi be non. Ça dit banki baby. Faut banki euro be comme il a dit la banque islamique est là-bas est très puissante. Donc le fait geleati. Maintenant gelea mumbe c'est ça. O fanati geleo. Ni ko ki bi ga yara mahoronyata li e fen sabadi a folo e mi o adama de nyere ka dambe don ka ku yere flana e mi ika jamana koro ka kolosi ijugula sabana e mi ika fenke femin be soro yiriwa asababa na yo me mi nga gelebi soro ko min be ni antaro ka no yerama hawa branche doy atise ka jo transport ko atise ka jo transport ko ni atise ka jo transport ko muna ni transport ta misalla nga fo terre à terre ke jefe me commencer transport la abi chamanje la ba la bana ni bi jefe me ga damine transport la wa bi chamanje la bi labana ala ka jayana an ni sara domine mobile de bitagati blasa ka urdola donc ne fait transport de ka ngani ka do bala wo ofanati ye fo sigi ka fo mo be munu ba don abara besina c'est pour que nous geleati kuma nous besina maintenant ko bi kan ta chugumina peut-être que nous faisons un attaque comme ça du temps perdu fait comment ça du temps perdu fait à faire que nous n'avons pas de blague comment ça tu risques tao et comment c'est mieux fait de flag de phénomène de nani ni nana ni zara caméra sur un bal ni ala donc guérir fort docteur Ouattara a comment fort Dramani Dabora kumaka maintenant transfert de bisega do bala chukuma aka do dala ni a jetem le transporteur ubi mais le transporteur fait bi quoi il wali ndo ko se ba sura be bara wara de ka ka mo bli blola mais drai ki yoro do fo ko la Guinée sirani ba mo ko chela ko o sira di nafaka bu ko se be malien mais on dirait peut-être Guinea do mais etiga ne fait gréati drai o mi fo dra mi sera informé parce que dra ya fa chuma le établissement mina o établissement professionnel de gouvernement a créé ka di barakeloma. Donc dara bi se ka dodo na akila kuma kan ya tigi bolo mais ne fait sigi ka fo de bi se ka ni bedla Johnny Johnche be ambete ki na do fo ya biya do bi jama je na sigi ka kuma chena ambese ka do fami mi aje ni fami ba je fana no bi se ka ke chugu mi na dara yi douane fami fo bi bon c'est vrai tikma gouvernement to la de ni akene ne tise ko kew kanambo ni bita Guinée drone ni dobi ka papier war la net ok parce que ni ok ibi mun blasega ni bita doka bi ka war la ni sabo so la kuma ni mobile keme so do mi na ibi afo bo Guinée te baraka nyembi tam blaga tay bi ko ndo blaga tay ro la wasanga na churu ibi se go fo sino dara yo niveau ali problème be ali ka fe Guinée flani eta mobile bita mais ami na mingo mobile transport taw
wala ko men pourquoi carte ta kun non carte ta oti biko yo ça dit la sera ko c'est ça ayi ne fait drame de au secteur là dra ba don ça dit avec ni ya do ku ga nafa be dumodo ko dumodo carte mesegata dra tita ali atita doaza oni aka kare mi mo to la donc abi ata do gele o be ni na ikmo ta e ma isa amena do corridor ko la be itafo bon mais comme corridor mi fora bi sebe Guinée là o di ato anya fongo ambi corridor min kabi o ye kabo ko jila kanaya mais ni boro ko na corridor ta ni afo chuko dra afo chuko abe corridor de mais na mi minaka tata kana ko na fa bi se malima abse mali deuma fami jamana ka hamina ko ebi ne fe ko boko ko jila kana de o de ka gele fenchama mbino sinon on a fait beaucoup d'expérience vraiment mo to fote mais fin do be abi misali abi mo so akilla Jean Ashkar o ka blebe ko mina yin feo ni a norala be fe Allah ka hine bakore ka mono chama ko mina yo don ni dok mo bola Guinée fe kana si wa so extra mai donc ni yeko taga sigi ibaye mo do kumba ke parce que ado ka nafa bala ali ni bu nana ni mobile ko yiso avantage do kumbe Guinée ibe extérieur de tanter ni no fe gore ba dama ba bla magasin ko nay ni commande kera ibe nana ni commande kana ibe tla ka yela ka fere Guinée ka war bli wa iba fere dollar de là. Donc pour moi aujourd'hui vraiment chacun dans son domaine bébé qui a réfléchi à ça nene dara de binyo zora toguru chamana on be réflexion naka mais a fobra ube minu ta onye parce que on te nyema wi fo nya kono na mogodi même mon patron on en a discuté bon rapport de plaidoirie ou kera blagata bon on attend émission tissé ka fo ko dodi be fo émission na ya pour que ka malien hakili sigi ka donc a fo geleauté na bi mo me intéressé a fo le niveau ni structure be se ka ta munu fe be se ka blawnye o be ta munu na contact munu be se ka dima mali entrepôt directeur B mali ambassadeur B CMTR ka représentant B donc CMC ka représentant B a bébé olu de structuré munu yɛrɛma bolo baara kɛla yɛrɛ de taille mais a bi gouvernement ka charia de kɔnɔ a tɛ se ka fɛnkɛ gouvernement tɛ se ka sɔn min ma a tɛ se ka fɛnkɛ fana min bɛ kɛ k'a fɔ n bɛ taa ka taa grève kɛ ko ka taa gouvernement kɔ da fɛn na mais a bɛ se ka n'i jɔ k'a ka cɛ fɔ gouvernement ye mais nin bɛ sen na mais nin tɛ se ka ɲɛ mais n'o de ma sɔrɔ ka fɔ sa don min na o bolo fana bɛ bɔ kɛrɛfɛ maintenant syndicat minnu bɛ yen ni anw affilié don patronat na n'an fana ka kan ka ɲini cogo min an b'a ɲini ten. bon ne kuma bɛ parce que on voulait profiter je vous donner la parole n ka ɲininkali dɔ ku to b'a la mun ye an ka armement bɛ bɔ Laginɛ fɛ ka na bon ni tun ka dɔ ɲininka k'i b'a sɔrɔ bon Laginɛ c'est plus facile par rapport aux yeux ko blocation tun kana kɛ yala est-ce que fɛrɛbali ko non ko a bɛ yan longtemps. non a bɛ longtemps an b'a dɔn parce que an ye baliku ye mais armement ko a ye min f'i ye c'est à dire an k'o to tigiw bolo sinon fɛn na minnu ye baliku ye dɔɔni a tun bɛ na o kan alifaya de tun y'a bila yɔrɔ ye mais bi bi in na gouvernement ye baara caman kɛ pour que ka se ka entrepôt sɔrɔ min na ka minɛn bɛ se ka bila yɔrɔ minnu na. En Guinée là-bas quoi. En Guinée quand Alpha et puis avec ta langue dit avec tu vois am se ka ta di mama mi dollar be fa e boy kan nga mi na bloqué ya ma famu ne ko nta do anti te mare mo ko nga o do so shi ya o anti mare mo ko nga ari ko nda na fe o ti bu barala ko ke ko juma re bi ka ke voilà mais cargo kuma ngo faut voyager là parce que depuis longtemps on a posé le problème à l'époque le député de Sigiri on en a discuté après sera là à l'époque c'est un truc de kuma ka ke ka chaya yi mais après gɛlɛya nana don a la mais gɛlɛya min b'a la c'est parce que hali bi anw ka mɔgɔ de mun ɲɛsin an ma o. d'accord ni ninnu de bɛna dilan CNT bɛ na dilan sisan mais hali bi
il y a des problèmes. D'accord, ok. Voilà, avec la guitare, voilà, avec la cassima. Voilà, parce que il y a des gars là, il faut le sera et Effectivement, vous allez concentrer Jibe kuma fo comme seu gada seu bamananga na ya mulugunu ko sobe ko sera mu fa galate effectivement sigi ka fo da mu fo quoi parce que même les tra Guinée ça société d'obé fonds d'investissement d'obé pour le revenu compte ils sont prêts mais les commerçants fait lu rep c'est ka sangana nay ko ta ko contrat ke do docteur oui à quelle heure est bien je barmita ka société to fa ndana ya spécialement là pour voir ta télé tu vois en couvana mais nous si ga forma ke nanga mo ta kalama sinon ils sont prêts fin chama be ka san directement ou repse ka san directement ils nous bébé là un contrat que normalement après la baraque est toujours comme ça. Je pense que ce soit la bonne voilà, corridor ni stimulé quoi c'est vrai on a mogobe ka barakaka parce que comme il y a faut ka sigiri syndicat mo na la ni centre mo aye autorité même toi ka faire remercier quoi le directeur général de la gendarmerie le général Moussa Toumani Koné à son temps il a été très actif moi fait même gendarme de Marobe a oublié là à cause de tracasseries là pour que ka boy parce qu'elle va calmer moto batiki donc moto kata voilà tout le monde matuna c'est à cause de ces actions autour là parce que nous ne faisons pas comme on a droit pour que nous sera la café alors que jamana se ka fait ne fait à trop transport mobile ne faciliter tout boulot libre circulation n'atteindront avec jamana ka économie do gelala parce que na jamana ka économie tam to ka délicat fo on a jamana ka économie à 80% mundo énergie do mais il y a faut énergie mo ga climat électricité l'énergie mo ka tagasegino la mobilité là c'est ça l'énergie tu vois tant que abo empêcher de jamana se gatanye ko sebe parce que commerçant voiture mo ga ka marchandise nati ni ba jojo sera là au lieu de aka tagasi ndama do ko atse ko ketu donc le bébé répercuter mo ga bénéficier les fonds donc sinon les commerçants sont obligés aussi ko répercuter piruka ya femme tant que corridor ni on sera qu'à Kébi mo de circuler facilement au bébé c'est que commerçant incité tout kata yoro là parce que comme il y a fait déjà Guinée déjà à leur niveau au port là où il y a taxi ne fait nous chamambe où il y a décision d'accord avec vous tu vois donc la voie est très libre seulement la nation madron à bana on mange si trop comme d'autres il y a eu étape prêta avec bon la commission défensive vice-président c'est comment do faut quoi donc à votre mener aïe mais avec Ambega mais fin de Ambega actuellement il y a un entrepôt à Kanka oui voilà il y a un entrepôt à Kanka c'est Komara qui a fait ça fin de ni ma à Khalifa Ibalma là c'est qu'à Khalifa Mogore là voilà d'accord parce que vraiment et puis mais il y a 3 ou 4 ans Guinée à côté là il y avait à tout moment le lieutenant-colonel le Konaté un Guinée aérien président Ordrudi kuka tuka beke Mali mobile Konatoro à deux nous mais fait na Kouré Mali frontière là on parlait maintenant il est colonel à 2 heures il y a un colonel Jara Resro pour faire quoi Ouattara na Lifsara commerçant Mali commerçant Mali fait un bêta à Kanatoro c'était lui le chef de la brigade de gendarmerie là-bas donc il y a l'application comme Washi Kanatoro comme de Draira à ça de Toro la sera là d'accord ok monsieur on y a quel métier vous faire là il y a la classe ni fait qu'à fin de la clé parce que à fort au Draman côté quoi même royaume sort la Guinée sera là ko o te sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ mais ale kelen de fana y'a fɔ pourtant que n'u ko k'u bɛ na ni marchandise dɔw ye n'u ko k'u k'a bila ka na La Guinée
ko comment dirais-je expéditeur ou tesson voilà donc a kan ka faranfasiya de a bɛ nɔgɔya mun ma o ye siraba kan taama in de a b'o nɔgɔya de ma mais san'o cɛ dun gɛlɛyaw bɛ yen o gɛlɛyaw ye mun ye munna minnu kan ka expédition kɛ u b'a fɔ k'u b'a bila ka taa Sénégal ou bien Côte d'Ivoire parce que n'i y'u ni économie ninnu ta k'u comparer ɲɔgɔn na Côte d'Ivoire économie ni Sénégal économie ani Laginɛ ta kelen tɛ bateau bɛ na port la mun kama économie de bɛ na ni bateau ye l'économie du pays Côte d'Ivoire économie de bɛ na ni bateau ye Côte d'Ivoire Sénégal économie de bɛ na ni bateau ye Dakar. En pays de, comment dirais-je, enclavé, on va en Europe sur là. Mais on irait qu'il ait un bateau là où il était à Mancha. Oui. Économie devait n'aller bateau. Côte d'Ivoire, café, cacao, ani fin wéré. Bateau bena. La Guinée, allez à fort. Mine mais mine au trafic. Au trafic, on a fait. On a dit les drones n'a pas. Donc, bateau t'es au Cameroun. Ni bateau nana, avec mine t'avais tanaï. Bateau n'a ni fait mais Dakar ni Abidjan. On a donné, mais c'est qu'on a fait. On a marchandise où on doit exporter. On doit exporter le coton. Donc, l'île maritime, nous, on a port là. À cause de l'économie, principalement de l'économie des pays portuaires. Maintenant, les pays enclavés, c'est vrai, le coton malien, port où quelqu'un en a fait, Dakar, quelqu'un en a fait, Sénégal, plutôt, Côte d'Ivoire, quelqu'un en a fait. Oui. Mais c'est d'abord leur propre économie. Pourquoi Mon affaire. Voilà. Parce que ni bateau nana, bateau c'est nous et kata. Ça dit bateau là mon bateau. Voilà. Bateau là nana fana. Akadu là mon kana singata. OK. Côte d'Ivoire marchandise, café ni cacao be. Mais ni kori fara là. Ouais. C'est bien. La même chose au Sénégal. Mais la Guinée, c'est surtout les mines. L'économie est mine de surtout. L'économie est bon qu'à Côte d'Ivoire et Sénégal d'abord. Donc, on est à tout, bateau chamante dans le port là. Flana, allez à fort. Port performance ou. Performance ou ni Dakar ni Sénégal d'abord. Donc, au Guinéen on a des boulots. Il faut que aux performances soient améliorées. Mais il faut améliorer l'économie de bateau, l'investissement, le trafic qui passe par le port. On doit avoir un investissement où il y a un trafic. On est en train de faraka. Nous avons un investissement en conséquence. Donc, à comment nous avons sur le même les investissements dans le port, les investissements sur le on choisir un port, nous avons fait des nous avons fait des au Teta. C'est qu'il faut quand même, mais c'est qu'il faut comment dire, n'a parti non. C'est qu'il faut c'est arranger tout aussi là. Faut cahier. Où il y a cahier couvert la face non, tu dois se faire. C'est-à-dire qu'à une fois il y aura même nous frappe, effectivement. Ça a une très grande importance parce qu'il y a les conteneurs où, par exemple, les Guinéens il va se trouver à Malte ou bien faire au Blaye. Donc, il faut accumuler quoi. Parce que le bâton qui est là, il fait un restaurant effectivement à Teta. Donc, avec conteneur, tu as droit à Malte ou bien à Yorore. Bâton donc, ça prend un long trajet comme ça. Alors que le trafic, c'était très important. Bâton, il y a directement parce que le marchandise référence. Effectivement, ça aussi, ça joue quoi. Okay. Voilà, sur l'attractivité de port. Quoi. Ok, tu voulais ajouter quelque chose? Oui, voilà. Bon, lié. Ko in jateminɛ arabe n'a ye an ka faamaw an yɛrɛ taara laginɛ don min vraiment minnu ye jamana mara an ye ɲɔgɔn ɲininka mun na an ni laginɛ ma se ka fara ɲɔgɔn kan ka nin sira in dilan mali ka wari bɔ laginɛ ka wari bɔ parce que i mana taa laginɛ i b'a ye an n'u ye kelen ye de
i ni mɔgɔ fɛn o fɛn ɲini maliyɛn fɛ ani hakilila fɛn o fɛn min na Guinéen fana bɛ ten parce que port in dilannen kɔfɛ u y'a kɛ u b'a ka fɛɛrɛ dɔ bɛ port la a bɛ sara ko débarquement u b'a ko aponnage i b'i ka manutention min k'i ka minɛn na k'a lajigin ni conteneur don n'i bɛ 50,000 sara Sénégal i b'a sɔrɔ Laginɛ i bɛ 20,000 de sara an ka car fɛn o fɛn mɛn na n'an y'a jigin Sénégal port la an bɛ 1,400,000 de sara gasoil t'a la chauffeur ka fɛɛrɛ t'a la mais n'an y'a jigin Laginɛ an bɛ min sara 500,000 donc mais n'aw ka carte t'a Laginɛ sira fɛ sisan mun na carte t'a Laginɛ sisan mun na n bɛ fɛ ka na n'o yɔrɔ sisan c'est à dire le gouvernement ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ anw ni Laginɛ transporteurs cɛla la komi Djibi y'a fɔ cogo min yani SEMTER ka créer syndicat minnu bɛ yen dɔw bɛ yen ko Sentry olu tun ye protocole dɔ signé u ni kankankaw cɛ donc Laginɛ mobili bɛ na Bamakɔ yan ka charger yan ka taa u bɛ tɛmɛ Kankan u bɛ taa Conakry mais Mali ka mobili minnu bɛ yan n'i sera Kankan u b'i lajɔ k'i ka jigin minɛ i ka mɔgɔ jigin parce que u débarqué i tɛ taga donc maintenant SEMTER créé an y'a ɲini ministre fɛ o min filɛ nin ye fo o ka wuli ka bɔ yen parce que Sentry tɛ se ka Mali transporteur bɛ engagé parce que syndicat ye min ye i b'a sɔrɔ syndicat komi Djibi y'a fɔ cogo min syndicat 40 30 de tun bɛ Mali kɔnɔ bon i ka adhérent i bɛ se k'olu défendre nationalement mais international i tɛ se ka olu défendre donc komi SEMTER de créé la sisan o bɛ kuma transporteur bɛɛ tɔgɔ la donc an y'a ɲini u fɛ o gɛlɛya min bɛ yen a ka wuli ka bɔ yen wa gouvernement ko problème t'a la u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour ka se k'o gɛlɛya in wuli ka bɔ yen an ko parce que ministre ma n'o gɛlɛya ma wuli an yɛrɛ ka ministre ma SEMTER kelen sisan an tɛna jɛn n'a ye olu bɛ na anw fɛ yan fo assemblée da la fo Sogonikɔ ka passagers ta ka taa fo ka segin ka taa Conakry k'a ta ka na Bamakɔ mun na Mali mobili bɛ da kan kan donc nafa sɔrɔ ɲini tɛ se ka kɛ fankelen ko ye donc o ko gannen u ka autorité nana engagement kɛ k'a fɔ an ye min fɔ tiɲɛ don Sentry tɛ se ka Mali transporteur bɛ engagé donc u bɛna gɛlɛya in wuli bon u y'a fɔ ko gɛlɛya in wulila min na an fana y'an labɛn u ka ministre de transport yɛrɛ mɔgɔ bila ka na yan a nana SEMTER la an n'u sigi ka fɔ kɛ an bɛna baara in daminɛ don jumɛn an y'o kumaw bɛɛ fɔ ale yɛrɛ labɛnnen don ka Mali mobili kɔnɔ Conakry an ye fɛɛrɛ kɛ an ye mobili wuli yan u taara se Kankan u ka mɔgɔ ye mobili bloqué d'accord ala ni gɛlɛya yɛrɛ tɛ u tun bɛna tigi ka mobili jeli sɔnni d'accord donc maintenant sisan kariw commencera ka na maliyɛn dɔ bɛ yen a bɔra ka taa Conakry ka taa ka mobili dédouaner ka kɛ Laginɛ plaque ye ko Mande voyage olu bɛ ka continuer ka na u bɛ na mais hali sisan o gɛlɛya bɛ yen tuma bɛɛ an b'an ka ministre interpellé a la n ko n'u m'a kɛ don dɔ an fana bɛ n'an jɔ Laginɛkaw ka dan u ka limite la Mali fana ka dan a ka limite la parce que a tɛ se ka kɛ k'olu bɛ na anw ka capitale kɔnɔ an tɛ taa olu ka capitale kɔnɔ. D'accord donc sisan comme waati mun dira ma solution en quelques minutes la solution b'a fɛ ko a ka kɛ an bɛ solution min ɲini a tɛ se ka ɲinɛ an ka faamaw sen ma don a la f'an ka faamaw de ka Laginɛ faamaw wele ayiwa bon protocole d'accord bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye bɛnkan ye transport la marchandise et puis ani voyageur a fila bɛ protocole kelen kɔnɔ mun na a bɛ ka appliquer Mali fɛ Mali jɛra na Sénégal tɛ Guinée tɛ ka appliquer donc état de bɛ se k'o kɛ anw ka place la. ok d'accord monsieur Guro voilà c'est-à-dire que comme waati mun dira ma e yɛrɛ fɛ voilà fɛɛrɛ jumɛn kan ka tigɛ pour que vraiment nɔgɔ bɛ se ka na to ma. nɔgɔya jumɛn na an bɛ Bamakɔ ta Conakry Conakry a b'a b'a la bon an ye a fɔ a kɔnɔna la dɛ sira ka ɲi gɛlɛya tɛ yen mais a bɛ daminɛ port la ensuite bateau minnu bɛ na il faut que bateau ka na ni bateau tɛ na port la à cause de la taille de l'économie guinéenne o gɛlɛya tɛ se ka wuli ka bɔ yen dɛ commerçant ka donni ka kan ka na minnu b'a ci ka na olu ko marchandise tɛ na Laginɛ a kan ka na Dakar ou bien Abidjan commerçant se ko t'o la ensuite maintenant port yɛrɛ capacité ani ka performance ka baara kɛ cogo o ka ani baara misɛnnin caman bɛ olu ka kɛ wa sigikafɔ bɛ se k'olu ɲɛnabɔ t'ale ye sigikafɔ min fɔ o bɛ se k'olu ɲɛnabɔ. d'accord monsieur Tall. ne fɛ ni komi an y'a fɔ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen a gɛlɛya si tɛ k'a fɔ solution tɛ se ka sɔrɔ a la fɔlɔ ye min ye ne hakili la
fanga bɛ se k'a lajɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka comité inter-état dɔ créer comité inter-état dans les domaines respectifs u bɛ baara kɛ commission na ils font l'inventaire des problèmes qui se posent sur la base de ça ils font des propositions n'o kɛra dans le cadre de la coopération la rencontre des affaires étrangères rapport bi di olu ma u b'a valider n'a validera o bɛ taa instance de décision législative la enfin gouvernement législatif et puis a bɛ kɛ fɛn ye fɛn min bɛ kɛ ka basigi jamana ni ɲɔgɔn cɛ mais a bɛɛ ka kan ka sɛmɛ fɛn min na jamana fila hakilila ye min ye bi k'a fɔ an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ an k'an ka jamanaw développer a bɛ kan ka fɛn minnu fɔ n'i ye nin fɛn fɛn ta nin bɛɛ somɔgɔ bɛ Guinée n'i ye Guinée fɛn fɛn ta o bɛ fɛn ta ne tile k'o de fɔ mɔgɔ ye ne yɛrɛ min ye ne ye Guinéen de parce que moi je suis de Dinguiraye. Moi je suis de Dinguiraye. Non, je le dis avec beaucoup de fierté. Dinguiraye. Ouais, je suis de Dinguiraye. Dinguiraye, je suis de là-bas. Bon, ne fait nous au plan commun de développement Kera, dans le cadre d'une forte intégration. Une fois que ce développement va se faire, déjà on a des relations, beaucoup de relations sociales. Il y en a partout. Tu quittes ici jusque là-bas. Ah mais c'est un truc il faut. Président, il est pratiquement de Sigiri. Bon, ni y'a lajɛ n'o o nana fara gouvernement nana sira ta ka n'o kɛ a ka ca Ala fɛ jamana min fɔra ko fogofogo fila min ye kelen ye n'a bɛ maa kelen na o bɛ sabatiya maintenant min ye investissement ko fana ye Giro ye min fɔ a ta ye tiɲɛ mais économistes b'a fɔ fɛn min bɛ min ɲɛ mɔgɔ tɛ se k'o fɔ ni investissement kɛra ka besoin lajɛ bi ka investissement kɛ fana k'a dɔn k'a fɔ condition créera mɔgɔw bɛ taa o problème kelen de b'an na sirako la o n'i y'a ye gɛlɛyaw sɔrɔ sira la u b'a fɔ de ko n'i ka taux de rentabilité d'investissement ma se nin ma ko an tɛ se ka nin kɛ donc u bɛ se ka taa goudron ji bɔ ten ka fɛn k'a kan ten k'a fɛ a problème posera na yan c'est la même chose aujourd'hui baara minnu bɛ kɛ la sisan on n'en tient pas compte parce que an yɛrɛ de b'an ka wari bɔ an bɛ sira dilan k'a ɲɛ pour que a ka mɛn ka tila ka kɛ fɛnba ye Guinée y'o fana kelen de kɛ hakɛto b'a la salala wa sallam. Docteur e bɛ mɔgɔ kun cɛ. D'accord, ok. Bon, je pense que comment bɛ fɔra sisan dɔrɔn mun don c'est-à-dire que les deux parties Mali opérateur ani Guinée opérateur olu de ka kan ka se ka ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ k'a dɔn u bɛ se ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo cogo min na ka baara kɛ gɛlɛyadennin ninnu o ka bɔ yen Dra ye mun fɔ syndicat ko la effectivement kan ka syndicat fila bɛ yen ou sont très puissants mais n'u y'a faamu fana k'a fɔ ko libre concurrence souci la parce que ne car ni fɛnw bila la au confort o bɛ fisaya passager de ma et puis olu ka accident ni fɛn ninnu c'est moins fréquent ka tɛmɛ fɛn ni minnu bɛ yen sisan mobili ni minnu bɛ yen familial ni fɛn ninnu donc nin bɛɛ ye sigi ka fɔ de du côté de la Guinée aussi c'est vrai que u ye facilité caman kɛ u ka économie bi a bɛ ka monter kosɛbɛ n'u yɛrɛ fana bɛ se ka entrepôt baw kɛ ka remplir marchandise la mɔgɔ bɛ se ka t'u fournir yɔrɔ min na ka na parce que capacité tɛ bɛɛ fana la ka commerce international ka fɛnw commander directement là-bas bibi na même n'i y'a lajɛ facilité min b'an ni Guinée cɛ faamuyali min b'an ni Guinée cɛ an ka marchandise caman bɛ yen comme an ye ko termes comme fɔ sani an ka commander en CIF u bɛ se ka commander en DDU ici ou bien en DDP c'est-à-dire que delivery duty pay ou bien delivery duty in paid c'est-à-dire que ka livrer là soit c'est déjà affranchi à douane ou non affranchi o bɛ se ka kɛ o parce que faamuyali b'an n'u cɛ donc ni o condition bɛɛ bɛ yen a to ye dɔrɔn k'u sigi ka kuma voilà k'u sigi ka fɔ ye damu ye an bɛ Ala deli dɔrɔn an ka balima ye Ala k'a sinsin halisa Ala k'a sinsin voilà. Bakari kɔrɔfɔ tɛ nin ye vraiment
an nisɔndiyara n b'a dɔn an ye faamuyali caman sɔrɔ parce que nin ma nɔgɔ ka maaba 4 k'u déplacer nin heure in na vraiment on vous remercie beaucoup an b'a fo ka mana a tɛna dan nin dɔrɔn ma don na nata la an bɛna wele a bɛna kuma caman fɔ donc Dra vraiment merci beaucoup an bɛ profiter ka a ka président fo mun ye Issoufou voilà ko a Traoré merci donc monsieur Djibril Tall vraiment merci beaucoup on profite aussi pour saluer votre groupe voilà président mun ye Amadou Dadje Sangaré voilà vraiment merci docteur vraiment merci beaucoup an ye wele vraiment i nana hali ma fɛngɛ t'a la merci beaucoup voilà salut Giro vraiment merci ala k'an bɛɛ ɲumanse donc Boubacar mun y'an dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bolo donc an bɛ taa Cherifula direction na donc vraiment an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'an bɔra an bɛna Yango Babouya mun ye la réalisation ani régie an b'u bɛɛ lajɛlen fo vraiment ko baara ɲɛna donc Traoré Mamadou Mori Abidjan Palmiraie an ma ɲinɛ kɔ docteur Madame Diallo an b'ale fana fo Baba Thiam Hippodrome Amadou Dadje Sangaré an b'a fo mun ye le patriarche de Kangaba Mamadou Nama Keita an b'a fo Bemba Keita national an b'a ɲɛ fɔ Keɲeba mun ye Mimi Diallo collège transitoire an b'ale fana fo ani Sam Djema an ye de fɔ Blanjou Blangaye donc Sam Djema a y'a jira k'a fɔ ko ka karamɔgɔ Aïdara karamɔgɔ ma de waati na tuloba na Mamadu Samake Sam Djema SAD président ko k'i fo voilà ko k'i ya dugawu jaabira a ye mun don da dɛ donc m'olu fɔra donc ko a Samake ko a Aïdara donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen mun ye la police de Buguni n'o ye Bagaye an ma ɲinɛ kɔ mais Ibrahima Diallo donc SMK Sadiola an ma ɲinɛ ale fana kɔ ka kun cɛ ni jɔn ye mun ye Ousmane Cherif Madane Aïdara vraiment les invités an bɛ aw fo aw ni ce ala k'an bɛɛ ɲuman se an ka so vraiment merci beaucoup ni ala ma jɔ dimanche prochain invité wɛrɛ bɛ yen an bɛ n'olu ta baara ɲɛna a k'an bɛn merci.